Aya 19. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye araba su ye, hijiriya 1443, saharu jumadal ula, min ye hijira san kalo duuruna, bi su in ye o 11nan ye. Miladi nasaraw ka jate, 2021 san kalo 12nan, bi su in ye o 15nan ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Razak, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا، إلى آخر الآية. Ala masa min kɔrɔtalen don, ni aya min kalanna an kan, Ala y'a yira ni aya kɔnɔ ko hadamaden bɛɛ tun ye jamakulu kelen de ye, fulankafoya tun tɛ diina kɔnɔ. Summa akbara taala anna haja shirikan hadisu fi nnas. Ala de y'a yira kunu an tɛmɛna musiriku ka fulankafoya min na, ko ni fulankafoya filɛ, ko a nana don dugukolo kan de, a tun tɛ dugukolo kan. Kainu bada an lam yakun, fulankafoya nana kɛ dugukolo kan, a tun t'a kan. Wa anna annasa kullahum kanu ala dini wahidin wa huwa al-islam. Ko hadamaden bɛɛ, a bɛɛ tun bɛ diina kelen de kan, min ye silamɛya ye. Ka taa Adama, an fa Adama la, ka na Nuhu ka mɔgɔw la, Nuhu la, a bɛɛ tun ye silamɛ de. Ka na Nuhu ka mɔgɔ minnu ye fulankafoya kan, a bɛɛ tun ye silamɛ de, a bɛɛ tawhiditigi. Fulankafoya tun tɛ dugukolo kan. Karani ta Bunabasi ko karani ta san 1000 ɲɔgɔn na, ka taa Adama ka na Nuhu, san 1000 ɲɔgɔn na, fulankafoya tun tɛ dugukolo kan. A bɛɛ silama ɲuman, a bɛɛ tawhiditigi. Fulankafoya donna cogo di dugukolo kan? Fulankafoya nana cogo di dugukolo kan? Bukhari b'a nati aya tafsiri la: la tazarunna alihatakum wala tazarunna wadda wala suwa'a wala yaqusa wala yauqa wan nasra. Nuhu ka mɔgɔw la, sani Nuhu ka ci u ma, ni mɔgɔ minnu filɛ nin ye, mɔgɔ duuru ɲɔgɔn na, a bɛɛ tun ye mɔgɔ ɲuman de ye, Ala batolaw de la, mɔgɔ ɲumanw don. Tuma min olu sara de, Sɛtanɛ nan'u denw ma ko aw fa minnu filɛ nin ye, a ka mɔgɔ fɔlɔ minnu filɛ nin ye, ni mɔgɔ ɲuman ni Ala batolaw, a y'u ka fotow dɛsɛ k'u ka monument dilan, a y'u ka fotow kɛ, a k'u bila ka dama jalajɛ yɔrɔw la, a n'a ka réunion yɔrɔw. N'a y'u fotow ye, a hakili bɛ jigin u ka baara ɲuman la, a bɛ ɲuman kɛ. O denw ye o kɛ. A y'a sɔrɔ dɔɔni bɛ olu bolo, olu ye tawhiditigiw de ye, olu m'u bato. Tuma min olu fana sara ka bɔ yen, u denw nana bila u nɔ la. Setane nana olu fana denw ma ko nin foto dilolen minnu filɛ nin ye, a faw tun bɛ ninnu bato dɛ. Olu denw y'u bato k'u fara Ala kan. Ala ye Nuhu ci u ma k'u filɛ ka min kɛ ka ninnu bato ka fara Ala kan, fulankafoya don, k'u ka dabila, u ka Ala kelen pewu bato. Tuma min Nuhu ye nin f'u ye, u yɛrɛ ko ɲɔgɔn ma ko a kana ka batofɛn ninnu to ye dɛ, a kana Wadda to ye, a kana Suwa'a to ye, a kana Yakusa to ye, a kana Ya'uka to ye, a kana Nesira to ye, a y'u bato. Bon, fulankafoya dɔncogo filɛ dugukolo kan, min ɲin kɛra sababu ye fotota de don ani dɛsɛ ka nimafɛn dɛsɛ, ka hadamaden dɛsɛ, k'i yɛrɛ foto dɛsɛ, a monimalama ou bien a fotolama k'a dilo. O de nana ni fulankafoya diina kɔnɔ. O de y'a to haran ka sariya ye foto haramuya. Foto sira de ye ka taa fulankafoya ma. Donc Ala filɛ kan kibara ni o de ye. A ko hadamaden bɛ tun ye jamakulu kelen de, a bɛ silamɛ, a bɛ tawhiditigi. Fakhtalafu, u nana ɲɔgɔn sɔsɔ. Dɔw kɛra musiriku ye ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, dɔw kɛra muminiw ye. Walawla kalimatu sabaqati min rabbika, ni kuma tun ma sɛbɛn k'a kɔ i tigi Ala bolo. O ye kuma jumɛn ye? Bunkasiri ko aya in tafsir la, ay al ayatu ay lawla ma taqaddama min Allah ta'ala annahu la yu'ajjibu ahada illa ba'da qiyami hujjati alayhi. N'a tun ma sɛbɛn Ala bolo k'a bila k'a kɔrɔ ko Ala tɛ mɔgɔ si lajaba ni huja dɔ ma, huja de ma jɔ i kan, wa annahu qad ajjala al-khalqa ila ajal ma'dudi, ni a tun ma sɛbɛn ka bila ko danfɛn danfɛn bɛɛ, e ka saya wagati, e ka halakali wagati, Ala ye jate dɔɔnin de k'a la, n'o tun tɛ, laqada bainahum fima ikhtalafu fihi, Ala tun bɛ kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn na u ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na. Muminu, Ala na olu kunnadiya, kafiriw, Ala n'u halaki. O de filɛ ka fɔ yan: walawla kalimatu sabaqati min rabbika, ni kuma tun ma sɛbɛn k'a kɔ i tigi Ala fɛ ko ale tɛ mɔgɔ si halaki n'a ma huja jɔ i kan, n'a tun ma sɛbɛn k'a bila ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ i ka halakili wagati lajali dɔ de b'a la, ni o mana i tɛ halaki, n'o tun tɛ, laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun, ni Ala tun bɛ kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, b'a kɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ min na. Min ye muminiw ye, na olu kunnadiya, min ye kafiriw ye, n'u halaki depuis diɲɛ kɔnɔ. Mais a y'a sɔrɔ Ala y'a sɛbɛn ka bila ko a tɛ mɔgɔ si lajaba ni huja ma jɔ i kan. A y'a sɔrɔ Ala y'a sɛbɛn ka bila ko mɔgɔ kelen kelen bɛ kɛra Ala kutala ye cogo o cogo, i ka halakili wagati ou bien i ka saya wagati, date dɔ de b'a la, n'o ma se i tɛ taa. N'o tun tɛ, sɔsɔli min bɛ dugukolo ka diɲɛ kɔnɔ sisan, Ala tun bɛ kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, u b'a kɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ min na. Muminiw na kunnadiya, kafiriw ni musirika, Ala n'u halaki. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ويقولون، kafiru ko minnu ye ciden nkalontigiya ka kannagɛlɛya ko hari taamasiyɛn dɔ tun ka jigin ciden kan. ويقولون، kafiru ko لولا أنزل عليه آية من ربه, ko hari taamasiyɛn dɔ tun ka jigin a kan, Muhammadu ka taamasiyɛn min bɛ bɔ a tigi Ala fɛ, min b'a yira an na ko Ala ka ciden de don. Olu kan bɛ taamasiyɛnw jumɛn na? Ko misali la, ko Samudugankaw ko ɲaamɛ bɔra olu ye, ko olu ka nabiɲuman ye ɲaamɛ bɔ u ye, ko u bɛ ciden ka safa kulu yɛlɛma k'a kɛ olu ma sanu ye, u bɛ ko a ka kulu ma bɔ Maka la, olu ka se ka sɛnɛ kɛ, u ka nakɔforo sɔrɔ, u ka ji ɲɛw sɔrɔ, ko Maka bɛ kulu. Ko hari a ka kuluw ma bɔ Maka la, olu ka kulu in yɔrɔ kɛ nakɔforo ye, ani kulu in yɔrɔ ka kɛ nakɔforo ni jiɲɛw ye, ani ninnu n'a ɲɔgɔnnaw. Mimma Allahu alayhi qadiru, fɛn min ni Ala yɛrɛ de bɛ se o la. Mais Ala ye masa min ye, kodɔn masa de, a ka kɛtaw la a n'a ka fɔtaw. Ala y'a fɔ aya wɛrɛ kɔnɔ, komi a fɔra nin kɔnɔ cogo min, tuma min ye nin fɔ ko hari Ala tun ka taamasiyɛn dɔ jigin a kan, komi an ye nin taamasiyɛn sugu minnu fɔ. Ala ko ciden ma, faqul, Mahamadu f'u ye, innamal ghaibu lillahi, ko dogolen bɛɛ ye Ala de ta ye. Aw filɛ ka taamasiyɛn sugu minnu ɲini, olu tɛ danfɛn se la koyi, olu ye Ala yɛrɛ de ka sew ye. O ye ko dogolen ko de ye, ko dogolen bɛ fana bɛ dɔnbaga bɛ Ala de bolo. Aw filɛ ka minnu ɲininka, Ala de b'o kɛ, ciden tɛ se k'o kɛ, danfɛn tɛ se k'o kɛ. Fantaziru, Mahamadu f'u ye ko u ka makɔnɔni kɛ, inni maakum minal muntazirina, anw fana bɛ makɔnɔ kɛ ka fara u kan, Ala ka jangakata bɛ jigin ka min halaki. O de y'a to aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko tabaraka alladhi in sha jala laka khayra min zalika. Tuma min suratu Furqan, u ye ninnu n'a ɲɔgɔnna fɔ, e Ala ko ciden ma ko i tigi Ala ka hɛrɛ ka ca, n'a tun diyara ne Ala ye, n bɛ fɛn k'i ye min ka fisa olu b'a kɛ ka minnu fɔ. A se bɛ ne k'o kɛ. Tabaraka alladhi in sha jala laka khayra min zalika jannati tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. N'a tun diyara ne Ala ye, n bɛ fɛn kɛ min ka fisa kafiru bɛ min fɔ. N bɛ nakɔ forow d'i ma dugukolo ka jiɲɛw bɛ boli u kɔrɔ, n bɛ sankancow k'i ye. Bal kajjabu bi sa'ati, mais a bila Maka kafiru ye kiyama de nkalontigɛya. Wa atadina liman kajjaba bi sa'ati sa'ira, mɔgɔ mɔgɔ fana ye kiyama nkalontigɛya, ni Ala ye jahanaba tasuma mɛnɛnen de bili ɲɛ. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko wa ma mana'ana an nursila bil ayati, Ala ko foyi ma ale Ala bali Maka kafiru bɛ taamasiyɛn minnu ɲini ni ale Ala m'o kɛ, foyi ma bali o kɛli la, illa an kajjaba bihal awwaluna, parce que mɔgɔ fɔlɔ minnu y'u ɲininka olu ɲɛ, u y'u nkalontigɛ, ni Ala y'u halaki. O de y'a to Makankaw fana y'u ɲininka. N b'a dɔn u m'u ɲininka ni kanda ɲini ye. Makankaw ye nin tun bɛ nin taamasiyɛn minnu ɲini ciden fɛ, u m'u ɲini ni kow bɛ kanda koyi, u y'u ɲini ni kanna gɛlɛya de ye. O de y'a to Ala ma sɔn k'u kɛ. Ala ko min y'ale bali n'a ma ninnu kɛ Makankaw ye, ko mɔgɔ fɔlɔw ye ninnu n'a ɲɔgɔnna ɲini Makankaw ye, ale y'a k'u ye k'u y'u nkalontigɛli kɛ n'a ye, ale y'u halaki. O ciden fana ka manton o halakili sugu, Ala y'o kɔrɔta ka bɔ ciden ka mantonw kan. O de y'a to u bɛ minnu ɲini, Ala ma k'u ye, parce que a nana na cogo wɛrɛw la. Don dɔ la, suratul Isra, al-Isra, kow dɔw b'a kɔnɔ, u y'u ɲini ciden fɛ. Ala ye wahayu bila ciden ma, a ko i ka mɔgɔw filɛ ka minnu ɲini, ni a ka di ye, n b'u u kɛ, n b'o u kɛ u ye, mais n'u ma limaniya, n b'u halaki halakili la ma deli ka danfɛn halaki halaki cogo min na. A n'a ka di ye fana, n b'u jigin ni tɔ ye ka tan d'u ma, min bɛ tuubi a na tuubi, min ma tuubi, i n'i ta sɔrɔ lahara. A ciden ko n tigi Ala, a ko kana aya ninnu taamasiyɛn ninnu kan'u jigin, u bila i ka tan d'u ma, laala hari n'olu ma limaniya, mɔgɔw na bɔ u ka kokolow la minnu bɛ limaniya. Ala ye taamasiyɛn ninnu jigilen to nin de kama. A kɛra o cogo la fana. Maka kafiriw dɔw, u sara u ka kafiriya k'u ma limaniya, mais u nana denw sɔrɔ, den minnu ye drapeau ta silamɛya jihadu ɲɛ, komi Abu Jahali a denkɛ Ikirimata bun Abi Jahali, olu labanna ka kɛ silamɛw ye ka jihadu kɛ silamɛya ye. Ala ma u jigi u kan. O de y'a to ya Ala ko ciden k'a f'u ye, faqul innamal ghaibu al amru ay al amru kulluhu lillahi. A f'u ye ciden ko ko bɛɛ bɛ Ala de bolo. Wa huwa ya'lamul awaqiba fil umuri, Ala de bɛ kow labanw dɔn, Ala de bɛ kow labanw dɔn. Sinon Ala ye fɛn kɛ makankaw ye o Ala ye fɛn kɛ makankaw ye min ka bon ka tɛmɛ olu ye min ɲini yɛrɛ olu filɛ ka taamasiyɛn minnu ɲini ciden fɛ olu taamasiyɛnw bɛ dugukolo de kan saliya ka ɲaamɛ ɲɔgɔn o bɔra dugukolo de o bɛ dugukolo de kan o o bɛ dugukolo de kan ka safa yɛlɛma k'a kɛ sanu ye safa bɛ dugukolo de kan o ka maka kulu mabɔ olu la olu ye dugukolo de bɛ dugukolo de kan n ko ciden delila ka kalo ci u ye kalo o bɛ sanfɛ o tɛ duguma yɛrɛ u y'a ɲini ciden fɛ don dɔ la ko a ka kalo ci ciden y'a bolo ɲɛsin kalo ɲɛ kalo in cira fila ye a kere dɔ bɛ kulu sanfɛ a kere dɔ bɛ kulu kɔfɛ mais u ko ko ciden y'olu dabali de k'a ye olu ɲɛw de dabali ko kalo kɛra olu ɲɛ kɔrɔ komi a cira ko k'a sɔrɔ a b'a cogo de la o bɛ suratul kamari kɔnɔ iqtarabati saatu wansaqqa alqamaru o bɛ sanfɛ de ciden delila ka kalo ci u ye fila ye u ɲɛ y'a ye mais u ma limaniya olu ye mun ɲini sisan olu bɛ dugukolo de kan ala ciden ye sanfɛ taamasiyɛn sanfɛla taamasiyɛn de yira u la u ma sɔn donc o y'a yira maka kafiriw tun bɛ minnu ɲini tɛ u t'u ɲini ni kanda ye dɛ kannagɛlɛya ani banbantiya o de y'a to ala m'a kɛ hari n'u tun jiginna fana u bɛ minnu ɲini hari n'u tun kɛra u tɛ limaniya ala y'o de fɔ aya wɛrɛ kɔnɔ inna alladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minuna ala ko mahamadu i tigi ala ka kuma a sɛbɛra mɔgɔ minnu kan k'u bɛ sa u ka kafira de dɛ u bɛ limaniya u tɛ limaniya olu tɛ limaniya koyi walaw jaatihum kullu ayati ni ni taamasiyɛn taamasiyɛn nan'u ma ala yɛrɛ y'a sɛbɛn kafiri min kan ko a bɛ sa a ka kafiriya la de taamasiyɛn taamasiyɛn nana o ma o tɛ limaniya a bɛ sa a ka kafiriya kan de aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko walaw annana nazalna ilayhim almalaikata wa kallamahum almauta ala ko ni ne ala tun ye malikaw jigin maka kafiriw kan n'u suw tun kuman'u fɛ wa hasarna alayhim kulla shay'in qubula ka fɛn bɛɛ wuli diɲɛ danfɛn bɛɛ ɲɛsin u ma u n'u ka kuma makankaw mamadu ye ala ka ciden ye a ye limana n'a ye koyi ala ko hari n'ale tun ye nin kɛ dɛ ma kanu liyuminu illa yasha allah makankaw tun tɛ se ka limaniya fo ni a diyara ale ala ye yɛrɛ bonya mun b'o la o de y'a to ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ wa in yarau kisfan mina samai saakita alayhim saakitan ni makankaw ye lajaba dɔ kabanɔgɔlama ye sanfɛ n'a bɛna b'u kan k'u halaki yakulu sahabun marukum ɛ u b'a fɔ nin ye kabanɔgɔ dɔ de ye dɔrɔn dara dara ɲɔgɔn kan nin tɛ foyi ye tant que ni kannagɛlɛnw de don wa qala taala ala ko walaw nazalna alayka kitaba fi qirtas a ko ciden ni ne tun ye letere dɔ ci ma letere dɔ jigi kan n'a bɛ papiye kɔnɔ falamasuhu bi aidihim ni maka kafiriw yɛrɛ y'a minɛ n'u bolo ye k'a kalan ko makankaw nin ye letiri de ye a bɔra ala fɛ ka na aw ma muhamadu ye ala ka ciden de a ye limana n'a ye ala ko hari ni ale tun y'o kɛ laqala alladhina kafaru mɔgɔw tun b'a fɔ minnu kafiriyara in haja illa sihiru mubin nin tɛ foyi ye ni dabali tɛ min ka dabali n'a bangelen don fa misilu haulai ahallu min an yujabu ila ma saluhu mɔgɔ minnu bɛ nin cogo la o la u ye minnu ɲininka ninnu tɛ limana ni olu ye mɔgɔ minnu bɛ nin lahala de la u filɛ ka minnu ɲininka yan ni mɔgɔ sugu olu tɛ limana ni nin ko sugu ye li'annahu la fa'idata fi jawabihim o de y'a to ala fana m'u jaabi k'a k'u ye parce que nafa t'u ka jaabili la li'annahu da'iru ala ta'annutihim wa inadihim parce que u ka ɲininkalifɛn minnu ɲinifɛn minnu filɛ nin ye ɲinifɛnw tɛ foyi kan ni kannagɛlɛya ni banbantiya tɛ an'u ka fajiriya cayali an'u ka fasiya cayali an'u ka tiɲɛli cayali o de y'a to aya laban na ala k'u ma fantaziru inni maakum minal muntazirina wala aw tɛ foyi makɔnɔ ni lajaba tɛ a ye sigi a ka lajaba makɔnɔ anw fana bɛ sigi Ka makɔnɔni kɛ ka fara aw kan lajaba bɛ jigin aw kan wagati min k'o makɔnɔ. A bɛ taamasiyɛn minnu ɲini, taamasiyɛn bɔli tɛ foyi ɲɛ aw ta la. Aw ta, aw t'a kɛ ka foyi kɔnɔ ni lajaba tɛ. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. وإذا أذقنا الناس رحمة min ba'di darra'a massatuhum, Ala ko ko ni ale Ala ye hadamaden lanɛnɛ nɛɛma la, tɔɔrɔ kɛlen kɔfɛ k'a sɔrɔ hadamadenw kɛlen kɔfɛ tɔɔrɔ tun y'u sɔrɔ, ale Ala ye tɔɔrɔ in b'u kan k'u lanɛnɛ nɛɛma la, ija lahum makaru fi ayatina, i b'u ye u bɛ dabaliw tigɛ ne Ala ka ayaw u tiɲali la. Mujahidu ko ija lahum makaru fi ayatina kore mun ye? Qala Mujahidu: istihjawu wa takjib. I b'u sɔrɔ u bɛ tulonkɛ kɛ ni ne Ala ka ayaw ye, k'i ka ayaw nkalon tigɛya. Hadamaden minnu tun bɛ tɔɔrɔ la, ni ne tɔ ye tɔɔrɔ b'u kan ka na ni nɛɛma ye, i bɛ bɔ min kalama, u bɛ dabali ni fɛɛrɛw de tigɛ ne Ala ka ayaw tiɲɛli la, ka tulonkɛ kɛ n'u ye, k'u nkalon tigɛya. Hadamaden caman filɛ, fo ni Ala hinɛ kelen kelen mun. Jamanaw filɛ, ni sanji dɛsɛ bɛ yen, samiya nana, an famana sanji ma. N'i bɔ min kalama, ni Ala ye nɛɛma d'a ma ka na ni sanji ye, ni dɔ m'a fɔ dɛ, an taara nin karisa de fɛ, o de ka sanji weleto filɛ nin ye. An ta karisa de fɛ, o de ye sanji wele an ye, o de sanji filɛ nin ye. Dɔw b'a fɔ dɛ, yawa, ni iri masina min filanan min bɛ dugu kɛrɛfɛ, nin kulu masina dɛ, nin kaburu masina dɛ, an taara kantigɛli min k'a la dɛ, o de sanji filɛ nin ye. U b'u ye u bɛ tulonkɛ kɛ ni Ala ka ayaw, ka Ala ka ayaw tiɲɛ, k'u nkalon tigɛya. A bɛ komi Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ: wa iza masal insana durru da'ana li jambihi aw qa'ida aw qa'ima. Komi an tɛmɛna la o dɔ cogo min, Ala ko ni tɔɔrɔ ye hadamaden sɔrɔ, a bɛ ne Ala wele a dalen, a bɛ n wele a sigilen, a bɛ n wele a jɔlen. Mais ni Ala ye tɔɔrɔ bɔ a kan dɔrɔn, a bɛ ɲinɛ Ala kɔ. O ɲɔgɔnna de filɛ nin ye. Ala ko ni tɔɔrɔ bɛ hadamadenw kan, ni ne Ala ye tɔɔrɔ bɔ a kan k'a lanɛlɛ nɛɛma la, a bɛ ɲinɛ ne Ala kɔ. Qul, Mamura f'u ye: Allahu asra'u makra. Awa, Ala de ka minali ka bon aw ta ye. Ayi, asaddu istidrajan wa imihala. Ala ka cunka mina, Ala n'i ka makɔnɔni, k'i makɔnɔ makɔnɔni kɔnɔna na k'i mina, han, o ka teli Ala bolo ka tɛmɛ aw ka aya tiɲɛli kan. Ala bɛ makɔnɔni kɛ hadamaden ye, i bɛ Ala sɔsɔ la, i bɛ Ala kota la, hatta yadunna jan min almujrimina annahu laysa bimu'ajjabi, fo tiɲɛlikɛlaw yɛrɛ b'a jateminɛ ko sisan kɔni ne tɛ lajaba tuguni. O ye Ala ka makuru dɔ de ye, o ye Ala ka sidiraju dɔ de ye. N'i ye fɛɛrɛ jugu tigɛ ka taa Ala ka diinɛ ma, Ala fana bɛ fɛɛrɛw tigɛli minɛli kama. Ale ka fɛɛrɛ tigɛ e ka minɛli kama, o ka teli e ta ye, o ka teli e ta ye dɛ. Ala bɛ makɔnɔni kɛ tiɲɛlikɛla ye, i b'i ka tiɲɛli kɛ, a bɛ tan d'i ma ka makɔnɔni kɛ, fo e yɛrɛ b'a jigi sisan ko ne tɛ lajaba tuguni. Wa innama huwa fi muhmalati, k'a sɔrɔ i bɛ makɔnɔni dɔ de kɔnɔ. Summa yukhaju ala khirrati minhu, o kɔfɛ Ala bɛ n'i cunka mina k'a sɔrɔ e t'a kalama. Walikatibuna alkiram yaktubuna alayhi jami'a ma yafaluhu wa yahsunahu alayhi. Awa, Ala ka sɛbɛnnikɛlaba ninnu fana, malikiyaw, e b'a kɛ ka fɛn o fɛn fɔ dɛ, e b'a kɛ ka fɛn o fɛn kɛ, o b'a kɛ ka bɛɛ sɛbɛn i nɔfɛ, o b'a bɛɛ sɛbɛn k'a bɛɛ jate. Summa yu'aridunahu ala alimil ghaibi wa sahada, o kɔfɛ u bɛ taa bɛɛ yira masa min bɛ ko dogolen dɔn ani min bɛ anw ɲɛ kɔrɔ, masa min b'o bɛɛ dɔn. O kɔfɛ malikaw bɛ t'o bɛɛ yira a la. Fayuzazihi alal jalili wal haqiri wal naghiri wal kitmir. O kɔfɛ Ala bɛ t'i sara i ye baara minnu kɛ, a cayali n'a jasali, ani min bɛ komi hari tamarokolo kɔfɛla o hakɛ dɛ, ou bien min bɛ komi fara jɛmani min ni a birilen bɛ tamarokolo la, hari n'i ka junubu ni i ka ewa fɛn kɛra dɔ, Ala b'i sara la lagara. I ka fɔta n'i ka kɛta bɛɛ, Ala bɛ i sara bɛɛ la yawmal kiyama don. O Ala filɛ k'o de fɔ ni aya fana kɔnɔ yan. Qul ij'al lahum makru fi ayatina qul Allahu asra'u makra inna rusulana yaktubuna ma tamkuruna. Ni Ala ka cidenw fana a bɛ dabali jugu dabali jugu la ni Ala ka diina kama, ni Ala ka cidenw b'a kɛ k'a bɛ sɛbɛn aw nɔfɛ. Malika bɛ a bɛ sɛbɛn ne fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kumaw de fɔ ka diina tiɲɛ, ka Ala ka ayaw tiɲɛ, ka Ala ka salimaya sariyaw tiɲɛ, ou bien i bɛ kɛwalew de la, i kɛra i y'a kɛ ji jukɔrɔ, i b'a kɛ nanbara la, i b'a kɛ ni politiki ye wa, Ala ko e ka taa la dɛ. Ni Ala ka cidenw b'i nɔfɛ min ye Ala ka malikaw ye, i b'a kɛ ka fɛn o fɛn fɔ, i b'a kɛ ka fɛn o fɛn kɛ, a fitinin ni a kunbaba ni a jasilen, u b'a kɛ k'a bɛɛ sɛbɛn i nɔfɛ. U b'a bɛ taa bɛɛ yira Ala la fana, kiyama Ala b'i sara bɛɛ la. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Ala b'an kibariya masa min kɔrɔtalen don ko ale Ala huwa alladhi yusayirukum fil barri wal bahri. Bun Kasir yusawirukum ya tafsiri mun ye? Ay yahfazukum wa yakilaukum bi hirasatihi. Ala de ye masa ye n'a b'aw kɔlɔsi k'aw tanga dugukolo kɔkanna kan ni baji kɔnɔna la. Ni a bɛ dugukolo kɔkanna kan, a bɛ baji kɔnɔ, Ala de ye masa ye, masa min ni n'a b'aw kɔlɔsi. Ala de ka kɔlɔsili bɛ danfɛn nɔfɛ. E bɛ kungo kɔnɔna na gɛrɛ ka dugukolo kɔkanna kan, Ala de ye kɔlɔsibagaw ni tangabaga ye, n'a bɛ tanga n'a ka tangali ye. A bɛ baji kɔnɔ, Ala de y'a ka kɔlɔsibaga n'a ka tangabaga ye. Hatta iza kuntum fil fuluki, fo don min n'a taara don bato kɔnɔ, fo ka taa u don bato kɔnɔ, wa jarayna bihim birihi tayyibati, ni Ala bɛ bato boli n'u ye ni fiɲɛ duman ye, wa farihu biha, u bɛ nisɔndiya ni o ye. Fɔlɔ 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 bato motɛri tun t'u la, isansi tɛ don kɔnɔ. Ni bato dilala, finiba dɔ de bɛ kɛ bato ɲɛfɛla la k'a kɛ komi parapili bɛ cogo min. Fiɲɛ bɛ ɲɛsin yɔrɔ min, fiɲɛ bɛ taa yɔrɔ min, bato in a b'a ɲɛsin ka parapili ɲɛsin, fiɲɛ bɛ don a la, fiɲɛ bɛ don a la, o de bɛ bato in pousser ka taa. Fiɲɛ in de b'a pousser ka taa. Ni fiɲɛ cicogo ka ɲi, fiɲɛ ba tɛ, fiɲɛ min don a man girin, a cicogo ka ɲi, bato bɛ taa nɔgɔya la. Bato bɛ taa nɔgɔya la, a sigilen don, ji t'a yɛlɛma yɛlɛma, a b'a kɛ ka taa ji kan ni nɔgɔya ye. Ni nin kɛra, mɔgɔ minnu bɛ bato in fo bɛ nisɔndiya. Bato taacogo ka ɲi, fo i bɛ nisɔndiya, i bɛ nisɔndiya n'o ye. K'u to o la, jaatiha, a bɛna bato in na, ayi tilka sufunu, k'olu to fiɲɛ duman in ba, a b'a kɛ ka bato in lataa ni nɔgɔya ye fo u bɛ nisɔndiya. K'u to o la dɔrɔn, a bɛna bato in ma rihun asifun, ayi sedidatu, fiɲɛ dɔ bɛna bato in ma, fiɲɛ min ka girin kosɛbɛ, fiɲɛ giriman dɔ bɛna bato in ma. Wa jahumul mawju min kulli makan, ji kulu bɛna u ma k'u gosi ni fan bɛɛ. Parce que ni fiɲɛ giriyara dɔrɔn, ji in fana sabatilen t'a nɔ la, jikulu bɛ wuli wuli de. Bato in fana bɛ taa yan fɛ, a bɛ na yan fɛ, jikulu bɛ u gosi fan bɛɛ. Ni fiɲɛ in giriyara, bato boli cogo bɛ tiɲɛ de, jikulu bɛ wuli de ka mɔgɔw gosi bato in kɔnɔ fan bɛɛ. Ni nin kɛra, wa jannu annahum uhita bihim, olu yɛrɛ bɛ dankaniya kɛ ka jigin sisan ko anw halakira, halaki y'an sɔrɔ. Uhita bihim ay halaku, olu yɛrɛ bɛ dankaniya sɔrɔ sisan ka bisigiya ko sisan kɔni an halakira. Bato bɛ cogo min, ji ko kanna bɛ cogo min, fiɲɛ b'a kɛ ka yɛlɛma yɛlɛma cogo min, jikulu b'an gosi cogo min, sisan kɔni bato in bɛ to ji la. Fo olu yɛrɛ b'o bisigiya. N'u y'o bisigiya k'o dankaniya, u bɛ mun kɛ? Dawulaha mukhlisina lahu dina, u bɛ Ala kelen pewu de wele, ka weleli kalasi Ala kelen pewu ye. La yad'una maahu sanama, o wagati boli tɛ wele ka fara Ala kan, wala wasana, monima tɛ wele, monima tɛ wele ka fara Ala kan, boli tɛ wele ka fara Ala kan. An ko sanamu ni yɛrɛ n'u ye monima min dila n'i ma fɛn sawura la ka bato, ka monima dila hadamaden sawura la, u b'a bato, u bɛ so sawura, u bɛ misi sawura, u b'a fɔ de ma sanama. Wasana ye mun ye? Wasana ye de hali kulu dalen n'i y'a bato, u bɛ kaburu i y'a bato, u bɛ yiri i y'a bato, a tɛ n'i ma fɛn sawura la, u b'a fɔ nin ma wasana. Awa ni kafiru n'u siranna k'u bɛna to ji kɔnɔ, u bɛ Ala kelen pewu de wele. U tɛ monima wele ka fara Ala kan, u tɛ boli wele ka fara Ala kan. Bal yufarridunahu biduwai wal ibtihal, u bɛ Ala de kɛ kelen ye u ka duwawu la an'u ka damakasi. U bɛ a bɛɛ kɛ kelen, u b'a bɛɛ kɛ Ala de. Aya wɛrɛ la, Ala ko wa iza massakum durru fil bahari, a ko kafiru mushriku aw filɛ, ni tɔɔrɔ ya aw sɔrɔ baji kɔnɔ, dalla ma tad'una illa iyyahu, aw bɛ fɛn o fɛn bato ngɛrɛn kan, aw bɛ fɛn o fɛn wele, a bɛɛ bɛ tunu aw la fo Ala kelen pewu. A bɛ Ala kelen pewu de wele. Falamma najahum ila albar araditum, mais tuma min ɲɛna ne y'aw kisi ka na dugukolo ko ka na kan, aw y'aw ban ne Ala ma. Wa kana al insanu kafura, aw hadamaden ye fisuruwali de ye. O de y'a to nin yɔrɔ la, dawulaha mukhlisina lahu dina, Ala k'u ye Ala wele k'u ka weleli bɛ kalasi Ala ye. Lain anjaytana min hajihi, ko ni Ala ye anw kisi ka bɔ nin na, ayi hajihi lihal, anw bɛ nin lahala min na baji in kan, ni Ala ye anw kisi ka bɔ nin na, lanakunanna mina sakirina, an bɛ kɛ Ala barika dabaga ye. O kɔrɔ ye mun ye? An bɛ kɛ tawhiditigi ye, ka Ala kelen pewu bato, an tɛ foyi fara Ala kan. Lanakunanna mina sakirina ay la nushiriku bika ahadan, n'anw kisira ka bɔ nin na, an bɛ kɛ e Ala barika dabaga ye, an tɛ foyi fara e Ala kan. Wala nufaridannaka bil ibadati, awa fo an bi i kɛ kelen ye bato la. Hunaka kama afaradinaka bidu'ai huna, n'an kisira, an kisira yɔrɔ min, an tɛ foyi fara e Ala ka bato la, komi an bɛ baji in kɔnɔ, an ma fɛn fari ka cogo min. Bon, i ye nin ye, Cheikh Muhammad ibn al-Wahhab a ko nin yɔrɔ la, ni ayaw n'a ɲɔgɔnna de y'a yira ko fɔlɔ ka musirikiw, Maka ka musirikiw, u ka lahala tun ka ɲi ka tɛmɛ sisan. Mɔgɔ caman bɛ silamɛya kɔnɔ, a b'a danbe ka taa silamɛya ma, musirikiya min b'a bolo, Maka ka musirikiw ka fisa silamɛw ka musiriki caman ye. Parce que Maka musirikiw filɛ, n'olu bɛ nɔgɔya la de, u bɛ fɛn fara Ala kan. Mais ni gɛlɛya nana Maka kafiri ma, Maka musiriki ma, gɛlɛya wagati a tɛ foyi fara Ala kan, parce que a b'a dɔn danfɛn si de tɛ dugukolo kan min bɛ se ka ko gɛlɛn ta ka bɔ mɔgɔ kan ni Ala kelen pewu tɛ. O de y'a to ni Maka musirikiw bɛ gɛlɛya la, u bɛ Ala kelen pewu de wele, u tɛ foyi fara Ala kan. Mais n'olu bɛ nɔgɔya la de, u bɛ musirikiya kɛ. Mais sisan silamɛw ka musiriki caman filɛ, a bɛ nɔgɔya la o, a bɛ fɛn fara Ala kan, a bɛ gɛlɛya la o, a bɛ fɛn fara Ala kan. Ni nɔgɔya kɛr'u ye, waliju fulana de nɔ ye nin ye, seku fulana den tun tɛ ne bolo, Mais depuis ne donna seku fulana ka tariqa in n'a ka taabolo in ɲa, n ye den sɔrɔ. Musoko de tun gɛlɛyara ne ye o, mais depuis ne tugura seku fulana kɔ, n ka musoko nɔgɔyara o. Depuis a y'a ka wusula di ne ma o, n ka musoko nɔgɔyara o. Depuis ne ye sen don a ka jiyara in na, ko bɛɛ nɔgɔyara ne ma. Nin de bɛ fɔ nɔgɔya, a bɛ fulana fara ala kan. Ayiwa, n'u bɛ yɛlɛnna ka fɛn kan, mobili do wa, daba do wa, avion do wa, n'a jɛngɛnna, ya seku, ya seku fulan, ya seku fulan. Gɛlɛya ni nɔgɔya bɛɛ, u bɛ fulana fara ala kan. Dɔw ko ko olu to avion kɔnɔ, ko avion isansi banna, ko avion tigi ko ayiwa, isansi banna dɛ, avion bɛ bin. Ko ale tun bɛ seku dɔ de nɔfɛ, ko a ko seku fulana, ko ale bɛ bɔ min kalama, ko a ɲɛ de bɛ seku in, a bɛ avion in kɔrɔ ka pan ni avion ye, ko avion in b'a kan ka pan n'a ye ka t'olu jigi, ko foyi m'olu sɔrɔ. Han, kabako. Silamɛw ruhili b'a fɔ a ka kitabu tawhidi kɔnɔ ko Afiriki y'a delila ka na Afiriki dugu dɔ la, ani sofɛri dɔ tun bɛ mobili kɔnɔ, takisimani don. Aa, a ko sew, a ka a ka nali anw ka dugu in na, an bɔra fɛn caman kalama dɛ. Anw tun bɛ yan lahala min na, u y'anw kɛ cogo dɔ la, an tun tɛ foyi de kalama. Mais minnu kalanna aw fɛ, n'a y'u bila ka na yan, ni aw yɛrɛ nalen, an ye fɛn caman faamu dɛ. Ko sinon anw bɛ waliju dɔ nɔfɛ, seku dɔ nɔfɛ, ko seku delila k'a fɔ ale ye, dɔ delila k'a fɔ ale ye k'u bɛ seku min nɔfɛ, ko den kelen de tun bɛ ale bolo, ko malakul mawti nana ka den nin mina, ko ale taara fɔ seku ye. Awa, ko seku, den kelen pewu ne y'o de sɔrɔ, malakul mawti, saya malikɛ filɛ ka na k'o fana mina n na. A ko wagati jumɛn? A ko sisan, nin bɔra sisan dɛ. Ko seku in panna ka malakul mawti gɛn ko ka taa nin mina a la ka na sagi den na. La hawla wala quwwata illa billah. Ko o bɛɛ tun bɛ fɔ anw ɲɛ yan, mais an ma kalan, ko an ma kalan. Buhari ni min sika sika nana na, an b'a fɔ a tant que ni ninnu y'a kɛ, ninnu y'a fɔ de, tiɲɛ de don. A ko mais an nana dɔn aw ka nali, a n'a bɛ kuma minnu fɔ, an nana nin bɛɛ dɔn. Ja, nin bɛɛ tun ye nkalon de, bɛɛ nkalon. Ɛ, hali ma mɛn, u ma bila wajow kan ko dɔw ko ale den tununna na, ko u bɛ olu bɛ ɛwa dɔ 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 ka ɛwa taabolo la, ko a y'o tɔgɔ fɔ dɔrɔn, ko bɛ bɔ min kalama, ko dɔ dɔ ye den tɛgɛ minɛ ka na di ale ma, ko ale ye karisa tɔgɔ fɔ dɔrɔn, dɔ nana den tɔgɔ den tɛgɛ minɛ ka na di ale ma. Ni maloya ko dama dama ni nin nkalon dama ni nin jirikan dama dama de ni sogokanw dama dama de, n'olu bɛ fɔ jamana kɔnɔ, u bɛ don mɔgɔw hakili la fana, k'u bila réseaux sociaux kan fana. Han, fatoya ko, jirikaw, fatoya ko, sego ko, hakilima hakilima bɛ nin bɛ se ka don hakilima ka hakili la. Maka kafiriw yɛrɛ filɛ kuranna kɔnɔ, n'olu bɛ gɛlɛya la, ko gɛlɛyara, n'olu y'a dɔn u bɛ kɛ gɔlen de la, u bɛ ala kelen pewu de ye. Foyi tɛ se ka gɛlɛya wuli ka bɔ hadamaden ka danfɛn kan ni ala tɛ. Maka kafiriw tun bɛ ala n'o ye filanan fara ala ka nɔgɔya de la. Mais sisan ka musirikiw, maka musirikiw ka wusa u ye. U bɛ nɔgɔya la o, u bɛ dɔ fara ala kan, u bɛ gɛlɛya la o, u bɛ dɔ fara ala kan. A filɛ yan ni ayaw n'a ɲɔgɔnna de ye Ikirimata bun Abi Jahali tuubi tuma min fatu Maka, Maka dayɛlɛ, Abu Ikirimata bun Abi Jahali ninnu ciden ye dɔw mina. Maka dayɛlɛ, dɔw dɔw bolila. Mɔgɔ minnu bolila, Ikirimata bun Abi Jahali ninnu tun b'o de la. U donna bato de la, u donna bato de la ka bɔ Maka k'u to bato kɔnɔ. Nin suguya de y'u sɔrɔ, fiɲɛ cira cogo dɔ la, tora dɔɔni u ka to ji kɔnɔ, bɛɛ ye ala wele. A ko walahi, n'a y'a sɔrɔ n'an bɛ gɛlɛya la, fɛn tɛ se k'an kisi ni ala tɛ, awa nɔgɔya fana foyi tɛ se k'an kisi ni ala tɛ. Ni ne a kisira ka bɔ nin na, n bɛ sagi ka na ciden ma k'i n tɛgɛ don a tɛgɛ ka don a ka diinɛ kɔnɔ. Ala ye ko tun bɛ taa yɔrɔ min, bato sera yen dɔrɔn, ale sagira ka bato ta ka sagi ka na ka na Maka ka don silamɛya kɔnɔ. A ko n'a y'a sɔrɔ walahi ni fɛn tɛ se k'an kisi gɛlɛya la, ayiwa nɔgɔya fana la foyi tɛ se k'an kisi ni ale tɛ. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. فلما أنزاهم ala ko tuma min ni ala y'u kisi min tilkal wartati ka bɔ nin gɛlɛyaba in na ijahum yabghuna fil ardi bighayri alhaqi u y'u yɛrɛ sɔrɔ u b'a kɛ ka yaada dugukolo kan ka fɛn wɛrɛ bato ka fara ala kan min tɛ tiɲɛ ye tuma min u kisira ka bɔ gɛlɛya rɔ nin bɛ komi aya wɛrɛ la ni ala ko yabghuna fil ardi bighayri alhaq ay kan lam yakunu min zalika shay'un a kɛra komi gɛlɛya tun t'u kan u bɛ fɛn wɛrɛ wɛrɛ fɛn wɛrɛ ɲini dugukolo kan k'o bato min tɛ ala ye k'a kɛ komi gɛlɛya tun t'u kan kan lam yad'una ila durri massahu u kɛra komi u ma deli ka ne wele ka taa tɔɔrɔ ma tɔɔrɔ min tun y'u sɔrɔ ya ayyuhannas ala ko hadamadenw innama baghiyukum ala anfusikum a bɛ yaada min na a b'a kɛ aw yɛrɛ de la koyi a bɛ tiɲɛli ni yaada min na ala ko hadamaden i t'a kɛ mɔgɔ si la i b'a k'i yɛrɛ de la innama yazuqun wabala hadal baghi hadamaden bɛ nin bagaman min ma i bɛ nin yaada min na a tɔɔrɔ n'a lajaba i yɛrɛ de b'a nɛnɛ koyi innama yazuqu wabala hadal baghi antum anfusukum aw filɛ a ka yaada min na ten mɔgɔ si t'a balawu n'a lajaba nɛnɛ n'aw yɛrɛ tɛ wala tadurruna bihi ahadan ghayrakum a tɛ se ka mɔgɔ si tɔɔrɔ n'a ye n'a yɛrɛ kun tɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fulankafoya min na dugukolo kan i bɛ yaada min na dugukolo kan i bɛ tiɲɛli min na dugukolo kan i t'a k'i yɛrɛ i t'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ la koyi i b'a kɛ k'a bɛɛ k'i yɛrɛ de la parce que anw ɲɛ na minnu bɛ fulankafoyaw kɔnɔ jamana ninnu kɔnɔ minnu bɛ bidiyaw la mɔgɔ minnu b'a fɔ nin ye musirikɛ de a ka dabila nin ye bidiya de a ka dabila i b'u lagosi i b'u haramuyali fɔ olu ɲɛ na fo a dɔw bɛ t'i ɲagabɔ ka kumaw dɔ fɔ k'i ɲagabɔ ka kɛwalew de kɛ k'i ɲagabɔ ayi ala ko e min b'a kɛ ka tiɲɛli in kɛ e min bɛ musirikɛ ala ko i t'a kɛ mɔgɔ la koyi a ko a b'a kɛ k'a k'a yɛrɛ de la min bɛ wajuli kɛ min bɛ dawa la ka taa tawhidi la ka taa sunna la e bɛ ɲagabɔ ɲagabɔ e bɛ nalili nalili kɛ e bɛ lagosili lagosi ta ka taa a sɛgɛrɛ ala ko i t'a kɛ k'a kɛ ale la i b'a kɛ k'a bɛɛ k'i yɛrɛ de la i ka tɔɲali i ka yaada i ka fulankafoya mɔgɔ si t'a lajaba n'a balawu nɛnɛ n'i yɛrɛ kun tɛ a b'e yɛrɛ de sɔrɔ o de y'a to a nana hadisa kɔnɔ ciden ko ma min janbin a ko junubu si tɛ ajidar min an yuajjila allahu uqubatahu fi dunya n'a ka teli ni ala b'a ka lajaba teliya ka jigi ka diɲɛ kɔnɔ yan ma ma yudakhiru lahu li sahibi fil akhirati k'a fara a bɛ min lasago ɲɛ lagara o ni diɲɛ ta in fana tɛ kelen ye ala t'o kɛ junubu si la min albaghi ka tɔɲali bɔ wa katiyati rahimi ani sinji tigɛ mɔgɔ bɛ tɔɲali tɔɲali la dugukolo kan ala b'i ka jangakata teliya depuis diɲɛ kɔnɔ yan ka jangakata bili ka diɲɛ kɔnɔ i ka tɔɲali a jangakata n'a balawu depuis diɲɛ kɔnɔ ala b'a teliya ka jigi ka diɲɛ kɔnɔ ani min b'i ɲɛ lagara o tɛ kelen ye sinji tigɛla fana n'i bɛ sinji tigɛ la sinji tigɛ lajaba don ala b'a teliya k'a las'i ma diɲɛ kɔnɔ yan ani min b'i makɔnɔ lagara o tɛ kelen ye nin junubu fila salafu saliw dɔ ko a ko fɛn saba bɛ yen hadamaden t'o kɛ mɔgɔ la dɛ i b'o k'i yɛrɛ de la a fɔlɔ albaghi tɔɲali baguma ka to ka mɔgɔw tɔɲa ka bagu mɔgɔw ma ani janfa ani janfa filanan sabanan ani dabalijugutige mɔgɔw kama a ko mɔgɔ tɛ nin saba kɛ mɔgɔ si la i b'o k'u yɛrɛ de la a b'o istinbatu kɛ yɔrɔ jumɛn a ko ala ko kuranna kɔnɔ tɔɲali yɔrɔ la ala ko ya ayyuhan nasu innama baghiyukum ala anfusikum a ko hadamaden a bɛ tɔɲali tɔɲali bagama bagama la a b'a k'a yɛrɛ de la a bɛ yaada yaada la a b'a kɛ k'a kɛ a ka yaadantiya kɛ aw yɛrɛ de la yaadantiya ni bagama a ko mɔgɔ t'o kɛ mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ dɛ i b'a kɛ k'a k'i yɛrɛ de la a y'o bɔ nin aya la dabalijugu tigɛ mɔgɔ kama i b'a kɛ k'a tigɛ i yɛrɛ de kama Wala yahiqu bil makari shay'in illa bi ahlihi. A y'o istinbatu ka bɔ aya la. Ala ko dabali jugu a man kan ka bin mɔgɔ si kan n'a tigi yɛrɛ tɛ. Dabali jugu bara a bɛ bin a tigi yɛrɛ de kan ye. Ayiwa, dabali jugu tigɛ diina kama, silamɛya kama, mɔgɔ kama, Ala ko i b'a kɛ ka tigɛ i yɛrɛ de kan. Lahiru gurujabaga, i b'a kɛ ka guruja i yɛrɛ de kan. Wa man yankus fa innama yankusu ala nafsihi. Ala ko ni mɔgɔ min ye lahiru guruja, ko a ko y'a guruja i yɛrɛ kan ye, a ko y'a guruja i yɛrɛ kan. Donc salafu dɔw ye nin ko saba istinbatu kɛ nin ayaw la. A ko nin ko saba, ni mɔgɔ b'o kɛ diɲɛ kɔnɔ, i t'u kɛ mɔgɔ la dɛ, i b'a kɛ ka ninnu k'i yɛrɛ de la. Mata alhayati duniya. Ayiwa, o kalan na han, mata alhayata duniya. Ayiwa, aw filɛ ka nin tɔɲali min fana kɛ, ani yɛrɛ sago kɛ, ani nin fulankafoya, Ala ko diɲɛ ɲɛnamaya damu dɔrɔn de don koyi. Ay innama lakum mata'u fil hayati dunya daniyati alhaqirati. Ayiwa, foyi t'aw ye ni nin diɲɛ ɲɛnamaya jasilen tɛ. Ni nin diɲɛ ɲɛnamaya, foyi t'aw ye ni ni diɲɛ damu tɛ. Diɲɛ min ni fɛn majigilen de don, fɛn jasilen de ye diɲɛ ye. U ko diɲɛ ma duniya mun na? A daniyu, a wulili ka a wulili a ka teli fɔlɔ. Diɲɛ wulili ka teli, u ko a ma daniyu, maana ani lahara ka surun quoi. Filanan, a duniya, maana a dani, fɛn majigilen. N'u ko diɲɛ arabukan na, a bɛ nin fɛn fila de yira: ani lahara ka surun. Sɔɔni diɲɛ ka ba ka tigɛ, ni e sara dɔrɔn, e ka kiyama jɔra. Diɲɛ ni lahara ka surun kɛlɛ. Filanan, diɲɛ ye fɛn majigilen de, fɛn jasilen de don. Ayiwa, hadamaden bɛ Ala sɔsɔ, Ala sɔsɔ kɛ, n'i bɛ nin diɲɛ kɔnɔ, foyi t'i ye nin diɲɛ damu fitinin tɛ. N'i sara don o don, aa, i ni jangakata b'a daminɛ ye. Diɲɛ damu fitinin, o dɔrɔn de b'i ye. Summa ilayna marjukum, o kɔfɛ a bɛɛ bɛ sagi ka na ni Ala ma yawmal qiyama don. Ay mashirukum wa ma'alukum, a ka laban yɔrɔ n'a ka yɛlɛma yɔrɔ, a bɛ na ni Ala de ma. Fanunabbiukum fanukhbirukum bijami amalikum wa nuwaffikum iyaha. Ni Ala b'aw kibaruya n'a ka baara kɛta bɛɛ ye k'aw sara a la. A bɛɛ bɛ segin ka na ni Ala ma lahara. O de y'a to hadamaden hadamaden bɛ nin diɲɛ kɔnɔ, i janto yɛrɛ la. Fɛn min don, yɔrɔ jasilen de don, yɔrɔ majigilen de don, yɔrɔ don, yɔrɔ min ni lahara ka surun. Sɔɔni e ka bɔ a kɔnɔ ka sagi ka taa Ala ma, i ye minnu fɔ a kɔnɔ, i ye minnu kɛ a kɔnɔ, Ala n'u kibaruya n'u ye ani sara u la. Faman wajada khayra falyahmadillah. Ni mɔgɔ min ye hɛrɛ sɔrɔ i ye lahara, hɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ lahara, Ala tanu, parce que Ala de kɛra sababu ye n'i ye ɲuman kɛ diɲɛ kɔnɔ. O man wajada khayra zalika, mais ni mɔgɔ mɔgɔ ye hɛrɛ tanan de sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ lahara, fala yalumanna illa nafsahu, kana mɔgɔ si jalaki n'i yɛrɛ kun tɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye hɛrɛ tana de sɔrɔ i ɲɛ lahara, kana mɔgɔ jalaki dɛ, i yɛrɛ kun de jalaki, i yɛrɛ de y'a se i yɛrɛ ma. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Ala masa min a hɛra ka ca, a kɔrɔtalen don, a ye diɲɛ ɲɛnamaya masiri a n'a damu ani ni diɲɛ yɛrɛ tigɛli ka teli, a banni ka teli, Ala y'a misaliya. A y'a kɛ komi ni sanji nana ni falenfɛnw bɔra dugukolo fan bɛɛ samaya la. N'i bɛ min kalama, ni tilemafɛla nana, Ala b'a bɛɛ ja, fiɲɛ bɛ na k'a bɛɛ ta k'a bɛ dugukolo kan. A bɛ kɛ komi dugukolo bɛ kɛ komi ni falenfɛn ma deli ka bɔ yan. Diɲɛ fana ɲɛnamaya a damu, n'i y'a sɔrɔ cogo o cogo, diɲɛ ka masiriw sɔrɔla e bolo cogo o cogo, diɲɛ ka nafa sɔrɔla e bolo cogo o cogo, i ye damu sɔrɔ diɲɛ na cogo o cogo, don bɛ na e bɛ kɛ komi i ma na diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ. I bɛ taa ka bɔ nin dugukolo kan de pewu, i tɔgɔ bɛ yɛlɛma. Ala ko innama masalul hayati dunya. Ala ko nin diɲɛ ɲɛnamaya damu, nin diɲɛ a damu, ni mɔgɔ min ye damu sɔrɔ a kɔnɔ, ka masiriw sɔrɔ a kɔnɔ, ni a wulili ka teli, a banni ka teli, Ala ko a misaliya bɛ komi kamayi anzalnahu minas samai, a bɛ komi ji ni ne Ala y'a jigi ka bɔ sanfɛ kabanɔgɔ la. Faghtalata bihi nabatul ard, dugukolo in falenfɛnw ɲagambira ni ji in ye. Mimma yaakulu nas wal an'am, falenfɛn minnu a dɔw bɛ hadamadenw bɛ olu dun, a dɔw bɛ bagaw de bɛ olu dun. Falenfɛnw bɔra hadamaden dunfɛnw ni baga dunfɛnw. Hatta iza akhajatil ardu zukhrufaha, fo dugukolo y'a ka masiri mina. Wa zayyanati, dugukolo ɲɛra, a ɲana ni falenfɛnw ye, ka masiri mina ka ɲɛ ni falenfɛnw ye. Wa janna ahluha annahum qadirun alayha, dugukolo dunkew yɛrɛ y'a miiri sisan dugukolo in filɛ ka kɛ cogo min, falenfɛnw filɛ ka kɛ cogo min sisan, ninnu kɔni bɛ an se kɔnɔ, an bɛ se ka ninnu tigɛ. Ataha amuruna, ka dugukolo to lahala in na, ne Ala ka ɲamarukan nana a ma leila, sufɛla la, aw nahara, u bɛ tilemafɛla. Fajalinaha hasira ka lam taghna bil amsi, fɛn o fɛn tun bɛ dugukolo in kan, ɲa bɛ bɔ yen k'a kɛ komi ni e yɛrɛ nana ka i ka foro tigɛ ka bɔ yen pewu, k'a ka ɲɔ bɛɛ tigɛ ka bɔ a la, ka ɲɔkalaw dama to yen. N ye dugukolo falenfɛnw taara n'a bɛɛ k'a bɛɛ bɔ dugukolo kan. N'i yɛrɛ nana la, i b'a fɔ ya bɛ Ala kali k'a fɔ kunu fɛn dɔ tun tɛ yan. Ka lam taghna bil amsi, a bɛ kɛ komi kunu foyi tun tɛ yan. Ayiwa, Ala fana ko, a ko hadamaden ka ɲɛnamaya misaliya ye nin de, i ka ɲɛnamaya, diɲɛ ɲɛnamaya misaliya ye nin de. E ye nɛɛma sɔrɔ diɲɛ la cogo o cogo, e ye diɲɛ masiriw sɔrɔ cogo o cogo, e ye tɔgɔ sɔrɔ diɲɛ la cogo o cogo, don bɛ na sufɛla la dɔrɔn, i bɛ bɔ min kalama, Ala ka weleli bɛ se e ma. Sani dugu ka jɛ, sufɛla la, i bɛ da, i tɔgɔ b'i la karisa. Fo dɔw b'a fɔ ko bɔsu, dɔw b'a fɔ ko patɔrɔn. Sani i ka da i tilen kan, nin tɔgɔ b'i la. Mais ni Ala ka ɲamarukan bɛ se ka na e ma ni sufɛla ye, a b'i nin minɛ, i bɛ sa. Ni dugu jɛra dɔrɔn, i tɔgɔ yɛlɛmara. A ko su sali bɛ kɛ su kan misiri jumɛn na? Su in bɛ taa ko wagati jumɛn? Suw bɛ don kaburuso jumɛn na? E tɔgɔ yɛrɛ tununa pewu. I dara i ni tɔgɔ, i bɛ wuli, tɔgɔ sansera, i kɛra su ye. Tɔgɔ in tɛ fɔ, hali i yɛrɛ tɔgɔ dɔɔnin tɛ se ka fɔ. Su su bɔsu in kɔni tɛ minɛ, pataro in kɔni tɛ minɛ, i kɛra su de sisan. Balimaw, o de y'a to hadamaden nin diɲɛ ɲɛnamaya tɛ foyi ye. O de y'a to Abdulahi bun Umaru, ciden y'a fɔ a ma don min ko Abdulahi, kɛ diɲɛ kɔnɔ komi dunanw bɛ sira tigɛbaga. Abdulahi bun Umaru yɛrɛ tun b'a fara kan ko n'i ye sɔgɔmada ye, i bɛ min kɛ, Ala y'a kɛ dɛ, kana wulafɛla kɔnɔ. I taar'o yaala, wulafɛla bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. N'i ye wulafɛla ye, i bɛ baara ɲuman min kɛ, Ala y'a kɛ dɛ, kana sɔgɔmada ma kɔnɔ. I taar'o yaala, sɔgɔmada bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Dɔw fana tilefɛla la, har a dɔw kunu ba taara, dɔ y'a fɔ n ye ko dɔ dugu in kɔnɔ yan, ko a yɛrɛ ka bɔ a ka so kɔnɔ, foyi t'a la, ko a ka taa sigi a ka bitigi kɔnɔ dɔrɔn, ko saya y'a sɔrɔ yen. K'a fɔ fana ko juma tɛmɛnen dara juma min ka don nana k'a ka kɔɲɔ kɛ, ka don ni a ka kɔɲɔmuso ye. Kunu kibaruya nana k'o fana fatura, ko hali bana ma minɛ. Ala filɛ k'o de fɔ aw ye yan. Ni e bɛ min kalama, i b'i ka nɛɛma dafalen da, i b'i ka masiriw dafalen da. Sufɛla la, Ala ka ɲamaru kan bɛ ne ma k'i ni mina, k'i bɔ diɲɛ kɔnɔ, e bɛ kɛ komi i tun tɛ diɲɛ kɔnɔ. U bɛ dɔw bɛ yen, e b'i ka masiri la, e bɛ kɛ nɛɛma la, i bɛ bɔ min kalama tilefɛla la, tile wagati dɔ la dɔrɔn, Ala ka ɲamaru kan bɛna e ma ka malaku mawuti ɲamariya ko a k'i ni mina. E ni bɛ mina. Dɔw nu minana k'u t'u ka mobili kɔnɔ, b'u ka bɔlan na. Dɔw nu minana, u sigilen b'u ka telew kɔrɔ. Dɔw nu minana, u b'u ka dumuni mina n kun na. Dumuni da minana, kɔnɔ ma fa, ni minana. Nin bɛɛ kɛra. Mɔgɔ caman y'a ka dɔlɔki don a kan na k'a ka bitɔnw don. Mɔgɔ tɛgɛ wɛrɛ de ye bitɔnw bɔ ka dɔlɔki in bɔ i kan na. Mɔgɔ caman ye a yɛrɛ kɔ ka kasa jalan k'a yɛrɛ la, k'a pare, k'a ka mantoro sira bolo la. Mɔgɔ wɛrɛ de ye mantoro in foni ka bɔ i bolo la. Hadamaden sara saya modɛli sugu bɛɛ la. Pour Ala ye nin bɛɛ kɛ ka nin bɛɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ pour hadamadenw ka waaju, u ka miiri, u ka taasi, u ka nin diɲɛ ko kɛ dɔɔni ye. Diɲɛ tɛ foyi ye. Ka'an lam taghna bil ams. Bunkasiri bɛna tɔ fɔ komi wagati ba kɛ ka se. Kazalika nufassilu li ayati li qaumin yatafakkarun. Ala ko ale Ala bɛ ayaw faranfansiya nin cogo de la mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ miiri ka taasi. Ay nubayyinu li hujajan wal adilla, ko ale bɛ hujaw ni dalilaw bange li qaumin yatafakkaruna, mɔgɔw ye minnu bɛ miiri ka taasi. Fayatabiruna bihajal masal fi jawali dunya min ahliha, pour u ka taasi ni nin misaliya ye k'a fɔ diɲɛ a bɛ wuli ni a ka dunkɛw ye teliya de la, k'a sɔrɔ aw marasalen don ni dunan ye. A b'a kɛ ka marasa k'a to o marasa la dɔrɔn, a bɛ bɔ min kalama, diɲɛ bɛ tigɛ n'aw ye k'aw bɔ a kɔnɔ, a bɛ tila aw la ka polokoto aw la. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko fa inna min tabaiha alharaban mimman talabaha, ko a bɛ diɲɛ dan cogo la ko mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ ka diɲɛ ɲini, ko diɲɛ bɛ boli e ɲɛ dɛ, e t'a sɔrɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ ka diɲɛ ɲini, diɲɛ bɛ boli e ɲɛ. Wa talabun limani haraba minha, mɔgɔ min bɛ boli diɲɛ ɲɛ, diɲɛ bɛ e de ɲini. O ye diɲɛ ka lahala de ye. E min b'a kɛ ka diɲɛ ɲini dɛ, waati min de e b'a fɔ ko i ka hakili sigira dɛ, n ye nin sɔrɔ, n ye nin sɔrɔ, a tora nin de, a tora nin de, diɲɛ bɛ boli e ɲɛ o waati de. O ye o bɔtɔ ye diɲɛ kɔnɔ, o ye e bɔtɔ de ye diɲɛ kɔnɔ. Mɔgɔ minnu banna diɲɛ la k'u yɛrɛ ɲini diɲɛ la, diɲɛ bɛ boli olu de nɔfɛ pour n ka ninnu sɔrɔ, n k'u marasa. Ala b'u kisi diɲɛ ma. E min bɛ boli diɲɛ fɛ, diɲɛ bɛ boli e ɲɛ dɛ. Min bɛ boli diɲɛ ɲɛ, diɲɛ fana bɛ boli o de kɔfɛ. Wagati caman Ala bɛ diɲɛ talen, a b'a gosi ni dugukolo ka falen fɛnw ye. Suratu Kafu kɔnɔ, Ala ye diɲɛ talen gosi ye. Wadiribu lahum masala alhayati dunya kamai anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ard fasbaha hasima tajruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay muqtadira. A ko diɲɛ ɲɛnamaya misaliya talen gosi i ka mɔgɔw dɛ, hadamadenw ye, a bɛ komi falenfɛnw, dugukolo falenfɛnw, n'a bɔra a bɛ laban ka ja. I bɛ bɔ min kalama, fiɲɛ bɛ a boli, fiɲɛ b'a cari cari dugukolo fan bɛɛ. Ayiwa, hadamaden fana b'o cogo de la. Ni ale bɛ nɛɛma dafalen na, i bɛ bɔ min kalama dɛ, e n'i ka basanw, e n'i ka mantoro dakabanaw dɛ, han, i bɛ yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔw de bolo. A ye bolo bɔ sa, a ye nin bolo bɔ, a ye bitɔn bɔ, i bɛ yɛlɛma yɛlɛma, a y'a bila kɛrɛ kan, a y'a biri, a y'a ja, kunyanfanw bɛ yan fɛ dɛ, senyanfanw bɛ yan fɛ dɛ. Fiɲɛ bɛ bin, binjala bɛ fiɲɛ bolo cogo min dɛ, n'a b'a cari cari ka yɛlɛma yɛlɛma, don bɛ na dɔrɔn, e bɔsolama, e patɔrɔlama, e fana bɛ mɔgɔ bolo cogo de la. Senw bɛ yan fɛ de dɛ, kun bɛ yan fɛ de dɛ, a y'a yɛlɛma kɛ, a y'a biri kɛ, a y'a bila kɛrɛn kan kɛ, e fana bɛ mɔgɔ bolo cogo de la. Ala y'o fɔ aya caman kɔnɔ. Diɲɛ ɲɛnamaya misaliya fɔra suratu Kafi kɔnɔ, dɔ fɔra suratu Jumari kɔnɔ, dɔ fɔra Hadidi kɔnɔ, dɔ fɔra ka na dɔ fɔ yan. Awa, diɲɛ nɛɛma tɛ foyi ye. Bunkasiri ye hadisa dɔ ya, ciden ko ni hadamaden min ye nin diɲɛ nɛɛma sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan, ni e ma se ka kɛ mumini ɲuman ye, ka kɛ arijanaden ye, yuta bi ani ami ahali duniya fa yughmasu fi nar khamsatan fa yuqalu law hal arayta khayran qattu qala. Hal marra bika na'imu qattu? Fa yaqulu la. Ciden ko yomali kiyama don, mɔgɔ min ye diɲɛ nɛɛma sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan depuis Ala ye diɲɛ da fo ka taa wuli, e min kɛra setigi ani nɛɛmatigi ka tɛmɛ bɛɛ kan, mais i ma baara kɛ min b'i ladon arijanna kɔnɔ, yomali kiyama don n'u n'i nana, u y'i i sɔɔri jahanaba kɔnɔ siɲɛ kelen k'i bɔ, Ala b'a fɔ malɛkɛw k'i ɲininka: ayiwa karisa, e delila ka nɛɛma sɔrɔ wa? Nɛɛma delila ka tɛmɛ i kan wa? K'i lasun jahanaba siɲɛ kelen k'i bɔ, i b'a fɔ: walahi, n tigi Ala, ne ma deli ka hɛrɛ ye ɲa na abada, nɛɛma ma deli ka tɛmɛ ne kan abada. K'a sɔrɔ e de ye nɛɛma sɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan dɛ. Mais n'i sɔɔrila jahanaba siɲɛ kelen k'i bɔ k'i ɲininka, i b'i kale ko hɛrɛ i m'a ye ɲa na abada, nɛɛma ma tɛmɛ kɛrɛfɛ abada. Mais ciden ko ni mɔgɔ min ye gɛlɛya sɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan depuis Ala ye diɲɛ da fo ka taa wuli, e min kɛra bɛɛ ka fantan ye, e de ye gɛlɛya sɔrɔ diɲɛ ɲɛnamaya la ka tɛmɛ bɛɛ kan, mais i kɛra arijannaden ye, i ye baaraw kɛ minnu bɛ kisi tasuma ma, n'u ni e fana nana, Ala b'a fɔ k'u k'u lasun k'i sɔɔri arijanna kɔnɔ siɲɛ kelen k'u bɔ. N'u y'u sɔɔri lasun arijanna kɔnɔ siɲɛ kelen k'i bɔ, Ala b'a fɔ malikaw la: a y'a ɲininka ko karisa, e delila ka gɛlɛya ye wa? Gɛlɛya delila ka tɛmɛ kɛrɛfɛ wa? A b'a fɔ: walahi, n tigi Ala, ne ma gɛlɛya ye abada, ma gɛlɛya ye abada, gɛlɛya ma deli ka tɛmɛ ne kɛrɛfɛ yɛrɛ. Ni hadisa bɛ Musilimu kɔnɔ. Donc n balimaw, nin diɲɛ, an m'a fɔ hadamaden kan'i ka wajibi ɲini a kɔnɔ dɛ. Ala y'i ka balo minnu wajibi ka n'i ka nafakati, i ka denbaya nafakati, an m'a fɔ mɔgɔ si kan'o ɲini dɛ. Mais wuluya min bɛ hadamadenw bolo ka taa nin diɲɛ in ma, an ka yɛrɛ kɔlɔsi a ma dɛ, an ka yɛrɛ kɔlɔsi a ma dɛ. Mɔgɔ joli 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 yɔrɔ joli de, e yɛrɛ ka dɔnbaga joli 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 yɔrɔ dɔn ni du b'u bolo ni Bamakɔ yan, 50, du 50, du 100, du 200, dɔw yɛrɛ ka salon bɛ e ka wa muso naani don yɔrɔ bɔ ye. E fantan patron dɔ bɛ yen, u ka salon kɛlɛ a bɛ deux places bɔ e ye. Mais olu taara k'u ɲɛsin yɔrɔ jumɛn? Kaburu dugukolo jukɔrɔla, sibiriɲa kɛlɛ, sibiriɲa kɛlɛ. O ma wasa wajuli ye. Mɔgɔw dɔw bɛ dugu in kɔnɔ, walahi, ka salon dɔrɔn bɛ ni misiri kɔnɔna bɔ. Salon dɔrɔn han, a bɛ ni misiri kɔnɔna dɔn. Balimaw, a b'a bɔ salon, u ka salon dɔrɔn a bɛ misiri kɔnɔna in bɔ. Mais ni o fɔra ko ni saya nan'o ma, a bɛ mobili dakabana min kɔnɔ, hali a su tɛ dɔ la, b'a fɔ de la ko wa su ta mobili, a kana a ka su don a yɛrɛ ka mobili la, i ka su tɛ se ka don la, e yɛrɛ ka ɲɛgɛn dakamana, a kana kɔ yɛrɛ, a bɛ yan nɔgɔ dɛ. I tɛ kɔ i ka ɲɛgɛn kɔnɔ, i su, i bɛ taa morgue de la. Fantanw bɛ kɔ yɔrɔ min, fatɔw bɛ kɔ yɔrɔ min, banabagatɔw bɛ kɔ yɔrɔ min, i bɛ taa kɔ yen dɛ. I tɛ kɔ i ka ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ, i ka mobili tɛ don a kɔnɔ dɛ. A fantan ni a fatɔ ni a kunnatɔ ni fɛnw bɛɛ su bɛ don mobili min kɔnɔ, i bɛ taa dɔ de kɔnɔ, i bɛ taa dɔ de kɔnɔ ka bɔ ni salon belebeleba in na, i bɛ taa bila fantan bɛɛ, fantanya ni fantan, i bɛ taa bila kaburu so de la bɛɛ cɛ la ye, i ka soburunya kelen kɔnɔ ye. Et puis kaburu in fana, i bɛ da la cogo min dɛ, i tɛ ja, i tɛ biri i kɛrɛ k'i nun kɔlɛ kɔgɔ la, ka taa i nun kɔgɔ kaburu kɔgɔ la. I denw yɛrɛ ani dɔgɔninw yɛrɛ ani balimasuru yɛrɛ ani ka gɛrɛmɔgɔw yɛrɛ, olu yɛrɛ de bɛ biriki bɛɛ da la kɛɲɛ da la fɔlɔ, ko wo dɔ bɛ yan fɔlɔ, a y'a datugu, wo dɔ filɛ, a ye bɔgɔ nɔɔninen k'a la k'i datugu nin cogo la. N balimaw, bɛɛ bi ko di i ma, i ni foyi tɛ kasankɛ, i ni foyi tɛ. I ye baara minnu kɛ dɔrɔn, olu bɛ don ka fari ka tɔ bɛɛ bɛ sagi. Bon, sisan yɛrɛ ni hadamaden min sara, fɔlɔ la yɛrɛ ni mɔgɔ sara, hinɛ bɛ o. Sisan yɛrɛ ni sara, musow bɛ weleli de la, denw bɛ weleli la, ne bɛ hakɛ jumɛn sɔrɔ a ka tiɲɛ la? Ayiwa, a sara, bon, komi denkɛ t'a bolo, denmuso de b'a bolo, ne y'a balimakɛ, ne bɛ don a ka tiɲɛ la. Bɔ o dama de bɛ ɲininka, hinɛ ko tɛ, duwawu ko tɛ, fɛn o fɛn bɛ ɲininka dɔnnikɛbagaw la sisan. Karisa sara, a ye nin to, ne b'a tiɲɛ la wa? Karisa sara, a ye nin to, ne bɛ ne kan ka hakɛ joli sɔrɔ a tiɲɛ la? O dɔrɔn don. N'a y'a sɔrɔ e y'u u dilan tɛ k'u jɔ tɛ ka taa da lagara kaburu kɔnɔ tɛ, i ma foyi bil'i ɲɛ, o bɛ taa ɲɛfɔ cogo di? Olu kɔrɔtɔlen de don, bɛɛ bɛ bɛn min na, ne k'i ta sɔrɔ, n b'a kɛ min ye, n k'a k'a ye, ka dugawu kɛ o yɛrɛ dɔ ye, ka misiri jɔ e yɛrɛ baraji ka s'i ma, ka forage sen e ya baraji ka s'i ma. Hakili t'o la yɛrɛ, hakili t'o la yɛrɛ. Walima an ka hakili sɔrɔ nin diɲɛ ɲɛnamaya ko la. Anw m'a fɔ mɔgɔ si ka ni garijɛgɛ ɲini, mais n'a ye min ɲini, ayiwa, nafolo fana ka ɲi koyi. Nafolo fana lagosilen tɛ dɛ. An ye caman ye nafolo kɛ cogo min, Ala y'o de lagosi. Sinon ciden ko, a ko ayiwa, ni'mal maalu salih li rajulu salih. A ko nafolo ɲuman ɲana n'a bɛ mɔgɔ ɲuman bolo. N'i ye nafolo fana b'i bolo, i ye a don diina da fɛ ka diina dɛmɛ n'a ye, ciden ko nafolo ɲuman ɲana n'a bɛ mɔgɔ ɲuman bolo. Ɛ, n ko Usumana buna fana ye nafolo de financer bɛɛ cɛ la. Ni ciden ko Usumana, e ka si tɔ la, baara min ka di ye a kɛ, Ala t'i tɔɔrɔ lahara. Ko a y'a fɔ a ye, a ye kɛlɛbolo de financer. Nafolo ka ɲi dɛ, mais n'a don yɔrɔ kɔlɔsila de. Mais n'u don yɔrɔ de ma kɔlɔsi, n k'a yɛrɛ jarabe wa, n k'a kɛ tiɲɛ de, n k'a to n kɔfɛ dɛ, foyi min sɔrɔ ni balawu tɛ. Ala kan kisi kan tanga. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Aya 19. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye araba su ye, hijiriya 1443, saharu jumadal ula, min ye hijira san kalo duuruna, bi su ye o 11nan ye. Miladi nasaraw ka jate, 2021, san kalo 12nan, bi su ye o 15nan ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Razak, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا، إلى آخر الآية. Ala masa min kɔrɔtalen do, ni aya min kalanna an kan, Ala y'a yira ni aya kɔnɔ ko hadamaden bɛɛ tun ye jamakulu kelen de ye, fulankafoya tun tɛ diina kɔnɔ.